Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bafo les abonnés bafo madakuri kelenko au bema au salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kabini au sigiyora mba au kelengelen me fo au ka jamana kuturu be la jelen fo au kelengelen be la jelen togola folu temenin kofe au balmanche au koroke au dogoche do ka kalanden do ka kalanfa do fa do dogoni do din do ni do yere jugu de benye alhamdulillah menga maga sitine jugu ye mbaw fo sogoma dayna l'islamia ka fodi ko au salamu alaikum no ne maître Badra Ali Badini di sabali kan alhamdulillah foli temeden kofe mborani ala togo do de ngombu nyafaye namba fu mako sharihul malu el jinnil sarhul malu jina minu be yala ka waru shwe kana di utiuma ubi maminu kan nyamariya kono no e daliluye o sharu jinnil sarhul malu dole ni o nasra dole fleni namba fu mako ya amram ya samram insha Allah ta'ala ni ala togoyin maoma ni ijigi lonno kibi fe longo lon duge kan nafolo bo chugo dowla ina fo ni ya bara ni war flaburu minye ni yo war flaburu takata sani kenai war flaburu no ya mine ka bla waro war cheba abo war bela jele de sama katana ye ife ika du kono isi bon kono do kama ko porte-monnaie moni keshi yere de sabu war na chugo dobe o tese ka sigi fenge kono porte-monnaie kono ni ben na follow data al na sira ka do banki kono asigira waro warkan abo de chekata na yeso kono alors nyanambe do kuma unye fo chugura ama nyini au fe foloban au ka jija aka na nyina ay abonné chaîne kan naw abonné na aka na nyina be notification like pour que na video bla au ka se ku soro ka to au sigiro la oro la aka na nyina tumashi ka ala togo nunu partager walsa ambalma minun be noti anga chaîne ko kalama o ka se ka bo anga YouTube chaîne kalama ni ka anga ala togo soro ku yere nafa nay o barika no nafa o be ne ani aw yere de ma aywa folu temenin kofe ni explication nunu dini awma o kofe amba yira wala ka fa ka don anga groupe ko be shenga sabu ma chaman de benna anga WhatsApp sanfe kana nyingal ke ko yalla groupe ko imbe senka ay femin damne na ote dablaw o kote bamana ko laban bali ko damne bali de ka fsaka teme ko laban bali ka anti maudo ye minu be ko damne ka se yoro dora ka dese ka toto abina soro tuma dora farigolo kenya ko o be se ka ke sababu ye ambe fama ka nyongo kuma kamme ani na fo fana tuma dɔw be anw yɛrɛ ka cɛki daw ananga u yɛlɛma cogo o be se ka kɛ sababu ye an tɛ video sɔrɔ k'a kɛ mais nka k'a fɔ ko a daminɛna a bɛna a dabilara ayi o tɛ yen kalanbulon ninnu be yen hali bi hali sini i n'a fɔ telegram sanfɛ facebook whatsapp sanfɛ u be yen dɔwɛrɛ yɛrɛ farala kan bibi na parce que an kɛlen bɛ ka dɔwɛrɛ dayɛlɛ n'o ye kalanbulon dɔ ye foyi tɛ kɛ o sanfɛ illa batuta samiru tabdil saniyanu yɛrɛ tɛ a ɲɔgɔnw n'a saniyanu bɛɛ olu bɛ tilan o groupe sanfɛ ani zulumaniyaw n'an ko zulumaniya o de ye ala tɔgɔ kabakow ye minnu bɛ baara ni ɲɛgɛnɛjiw ye minnu bɛ baara ni fɛn nɔgɔnɔgɔninw ye mais i bɛ tɔgɔ sɔrɔ muriyara ninnu fɛn ninnu olu kalanbulon dayɛlɛla an bolo bibi na a b'i n'a fɔ kalo 2 ɲɔgɔnna a bɛ kalo 2 bɔ mais komi ne yɛrɛ ka santé tɛ ten wa temps ka dɔgɔ o de kɛra sababu ye a ti ka bɔ a dɔw kalama parce que ne de bɛna fɔ aw ye YouTube sanfɛ yan ko a bɛ ten alors ko daminɛna sa dɛ o groupe nin créer no ala tɔgɔ minnu bɛ bila a kɔnɔ tile kɔnɔ minnu b'a sanfɛ olu kelenw de bɛ YouTube sanfɛ u b'a kalama n'a y'a sɔrɔ ma galon tigɛra olu bi yen u bɛna fɔ a ja an ka kalanfa ye galon tigɛla ye u bɛ tigɛ ne na wa ni maaw tigɛr'i la ka ban o y'i ka ko naasitɔ ye o savant en privé nin sanfɛ batuta samiru o n'a ɲɔgɔnnaw o de bɛ partager o groupe nin sanfɛ mais an b'a partager tuma o tuma an bɛ mɔgɔw ladi a kana sɔn k'a ta ka kɛ a ka baaradaw ye
parce que i b'a la tɔgɔ dɔ kuma mɛn u b'a f'i ɲɛna ko a bɛ nin cogo in na a bɛ nin cogo in na mɔgɔ caman de bɛ yen kalandenw bɛ yen u ka ca maa 100 ye wallahi n'a ma kɛ groupe ninnu sababuya batuta yɛrɛ lakika ala duwawu yɛrɛ lakika o m'a ye o ɲɛ na ka i janko batuta yɛrɛ bɛ baara cogo jumɛn tabdil hakika o t'a dɔn camanw yɛrɛ bɛ na ka na ɲininkali kɛ ko est ce que tabdil ko ye tiɲɛ ye allahu akbar tabdil ko ti tiɲɛ ye jɔn de ko tabdil ko ti tiɲɛ ye sarikolo jinni filɛ nin ye yan jinɛ minnu bɛ yala ka sonyɛni kɛ ka na di maa ma o bɛ maa min ka yamaruyaw kɔnɔ a kɔni tɛna fɔ k'o ye nkalon ye ayiwa an bɛ mugujizaw kɛ su ni tile mugujizaw bɛ kɛ hali kafiri minnu yɛrɛ tɛ ala ko ɲɛ dɔn o bɛ mugujizaw kɛ lɔgɔfiyɛ daww ra ani yɔrɔ caman na k'u ka furaninw feere n'an b'a f'u ma bamanankan na ko jinɛmoriw n'olu sera ka kafiriya kɛ ka jinɛmoriya kɛ ala tɔgɔ ala kumakan o tɛ se ka mun de kɛ minnu bɛ ka u miiriya ta u ka sabali u kana to ka ko sugu dɔw bisigiya u dusukun na sabu a nafa ka dɔgɔ kosɛbɛ muminu ma nafa ka dɔgɔ kosɛbɛ muminu ma ala ye masa dɔ de i lara la k'a bɛ se ka min kɛ ala b'u de kɛ i ma lamina na fiyewu ala tɛ sɔn k'u kɛ i ye o la an b'a fɔ olu tigiw ma n ko tabdili ye tiɲɛ ye allahu akbar baasi tɛ ni kalanbulon in a ma kɛ komi maa bɛ yɛlɛ a kan nɔgɔman na dɛ ale yɛrɛ kalo sara sɔngɔ ka se ka yɛlɛ a sanfɛ 6000 lo 6000 ɔhɔn donc o y'a tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ yɛrɛ dan ye mais kalo bɛɛ 2000 de bɛ sara a bɛ kɛ dɔw ɲɛna ko a cayara mais i bɛna yɛlɛ ka fɛn min ta sanfɛ tile kɔnɔ i b'o de jate minɛ a kelen pewu i bɛna fɛn kelen min sɔrɔ a kɔnɔ lon kelen i b'o de jate minɛ wa a ma kɛ komi ne kelen de bɛ groupe in sanfɛ o yɔrɔ la ka to ka mɔgɔw kalan dɛ ayi ni ɲɔgɔnna ba de bɛ groupe in sanfɛ o yɔrɔ la olu de bɛ ka baara kɛ an ka sekuw bɛ yen mɔgɔw b'a dɔn groupe kan mɔgɔw bɛ yan u b'a dɔn donc juste k'aw la sɔmi ko nin ko in bɛ sen kan a bɛ kalo 2 bɔ bi mɔgɔ minnu bɛ batutaw ni samiriw fɛ ayiwa aw ka groupe o ko fɔtɔ filɛ aw fɛ nin ye a ye jija an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen o tɛmɛlen kɔfɛ mɔgɔ minnu bɛ ala tɔgɔ saniyaniw fɛ n'an b'a fɔ a ma ko ismul azam minnu b'o fɛ o de ye hali bi an ka groupe kɔrɔlen nin ye kalanbulon kɔrɔlen n'o ye ensemble pour réussir ye ala tɔgɔ saniyaniw de bɛ tila a kan don bɛɛ dugujɛ ala tɔgɔ min bɛ tila a kan a ka ca 20-30 ye o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ ilmunu ramlo o fana basigilen don a kan n'o bɛ mɔgɔw an bɛ mɔgɔw kala a kan cɛncɛn an b'a fɔ a ma ko turabu baara bɛ kɛ cogo minnu na a sarakatiw bɛ bɔ cogo min na a kumaw bɛ fɔ cogo min na o baara bɛ kɛra a kan cɛ 30 kalanbulon kalan bɛ k'a kan ka waati minnu bɛ bɔ cogo min na o kalan bɛ k'a kan fɛn tɔgɔ bɛ di ka waati minnu kalan bɛ k'a kan lolo bɛ ci cogo min na ka tɔbikaw bɔ ni tɔbika ye nin ko ye i ka kan ka nin kɛ i bɛ bɔ da duman fɛ lolo kalan bɛ k'a kan n'o b'a fɔ a ma buruju dɔw k'a ma ko lolo an'u b'a fɔ a ma arabukan na ko nujub tɔbika to nujub donc olu baara bɛɛ bɛ kɛ ensemble pour réussir sanfɛ a tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ ye 1200 ka fara kalo 2 avance kan mais kalo o kalo darisi 600 o de bɛ sara groupe tɔgɔ sanfɛ inshallah n b'a fɔ aw ma a ka hakili to ninnu yɔrɔ ninnu na sabu i bɛ se ka san caman yaala i tɛ se ka fɛn min sɔrɔ k'i n'i to i siben kɔnɔ ka na fɛn dɔw fara ɲɔgɔn kan ka yɛlɛma ka kɛ moriba yɛrɛ ye o kalanbulon de fɔtɔ ye aw fɛ ten jagoya tɛ ko bɛɛ ka zulumaniya kalan mais jagoya fana tɛ ko n'i y'a dɔn k'i k'a ta k'a kɛ i ka bolola baara kɛ fɛn ye a dɔn n'i kalan k'a dɔn k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn o tɛ kojugu ye o mais a kɛ i ka baara da ye o de ye kojugu ye hakilitigiw bɛ kuma ta ka yɔrɔ dɔn o kosɔn n b'a fɔ a ma k'aw ni ce groupe ninnu ma fa parce que groupe tɛ se ka fa ensemble pour réussir un fara an ka de dayɛlɛ o fana farin no waaye n'an b'a fɔ a fɔcogo la a farin no sabu ne yɛrɛ de tɛ temps sɔrɔ la ka mɔgɔw ajouter sinon a falen de don wa an bɛ mɔgɔw sɔmi mɔgɔ minnu bɛ ka yɛlɛnna whatsapp sanfɛ k'u bɛ fɛ ka don groupe ninnu kɔnɔ k'u dusu suma u kana dimi u kana foyi tile 2 in na ne yɛrɛ de taa ti n yɛrɛ ye ka fara farikolo kɛcogo fɛ n tɛ se ka mɔgɔw jaabi e mana na vocal kelen bila yanni minti 10 vocal 40 50 bɛ sigi ele ka vocal kan tant que n'ele ma se ko ka vocal dɔ sigi a kan e ka vocal bɛ jigi ka jigi mɔgɔw jukɔrɔ a bɛ kɛ komi n'e ran lɔ mɔgɔw bɛna lɔ e ɲɛfɛ ka to ka taga i laban bɛ t'i sɔrɔ fo mɔgɔ 1000 kɔ kɔfɛ fo ne k'olu jaabi ka sɔrɔ ka tila ka se e ma tuma dɔw la u bɛ taa fo kalo 1 na n'o tɛ yɛrɛbaya tɛ ayi
an tɛ se ka mɔgɔw wele ka tila ka yɛrɛbaya kɛ u la. Bɛɛ k'a dɔn ko anw ye jamabatigiw de ye. O kosɔn aw jaabi ka a man nɔgɔ. Téléphone 4 bɛ ne bolo, a bɛɛ ye téléphone baba. K'a sabu kɛ vocal yɛrɛ caya kojugu. Personnellement ne de bɔra ka kuma yan, jagoya don ne de b'u fana jaabi yan fɛ. Mais n bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ a la cogo bɛɛ la walasa ko ninnu tagabolo ka yɛlɛma, a ka nɔgɔya ne yɛrɛ ma ani aw fana min bɛ fɛ ka kibaruya jɔnjɔnw sɔrɔ groupe ko ninnu na, a se ka nɔgɔya anw bɛɛ lajɛlen ma inshallah. N bɛ mun kɛ ka kuma datugu, ni Ala tɔgɔ in a bɛna tilan jumalon de, savant en privé sanfɛ. Parce que Ala tɔgɔ min don, n'i ye nin di diɲɛ ma ni ŋaniya ɲumanya ye, Ala bɛ tila k'a sɛbɛn fɛ i kɛra tiɲɛnikɛla ye. Sabu Ala tɔgɔ minnu don, n'a ka sonyɛni don, ka taa mɔgɔ sonyɛ nafolo sugu dɔ la, i bɛ se k'a jigi kari ka se yɔrɔ dɔ la, n'i ma farati a tigi bɛ se ka kojugu k'a yɛrɛ la. Ele min y'o kɛ, e bɛ jurumu sɔrɔ. Ne min ye e kalara, ne fana bɛ jurumuba de sɔrɔ ka tɛmɛ e ta kan, sabu ne de ye ko yɛrɛ daminɛma ye. Donc n'i bila yɔrɔ ti yan ye. Jumalon a bɛ bilara savant en privé sanfɛ. Mais savant en privé yɛrɛ i dontɔ a kɔnɔ kalen dɔw bɛ yen, question dɔw bɛ yen an b'a poser ma, kalenkan dɔw bɛ yen i bɛ o kalen kɛ. N tɛ nin ko in kɛ, n tɛ kɛ dansagobaga ye. O n'a ɲɔgɔnna kalenw de b'a kan fo ka caya. An bɛ sɔrɔ ka jɛ n'a ye k'i tɔgɔ sɛbɛn ni k'i fara groupe denw kan. Ma kɛ komi i bɛna se dɔrɔn ka 6000 sara dɔrɔn ka sin ka yɛlɛ, ayi o tɛ dɛ. Layiru dɔw bɛ yen i b'o ta, kalenkan dɔw bɛ yen i b'o kalenw kɛ. Anw bɛ sɔrɔ k'i yɛlɛ groupe in sanfɛ parce que an b'a dɔn fɛn min bɛ ka baara yɔrɔ na ani fɛn min bɛ ka mɔgɔw nanfinw kalan fɛn minnu na anw de b'o dɔn. Donc o yɔrɔ o ni kulon tɛ bɛn. Kalenkan ninnu i bɛ kalen de pɛrɛ fo an b'a dɔn ko kalen dafala. N'i bɛ siran Ala ɲɛ o kalenw kɔfɛ i tɛ sɔn ka kulon kɛ o ko tɔgɔ kɔnɔ. N'i bɛna min dɔn o ko in kɔnɔna na i tɛ sɔn k'o ta k'a kɛ dansagobaga ye. N b'a fɔ aw ma aw ni ce, an ka ɲɔgɔn sɔrɔ jumalon ni tilanyɔrɔ la, ani a ye hakili to ko ensemble pour réussir bɛ yen. Ismail Azam Ala tɔgɔ saniyaniw de bɛ bila yen su ni tile, siga tɛ minnu na. Wallahi nimisa kelen de bɛ groupe ko in na n'o y'an ka kalanbolo ye. N b'o de fɔ maa si fana ma yɛlɛ fo a y'o nimisa kelen kɔni fɔ. O ye nimisa jumɛn ye? N'i kɔni yɛlɛla savant sanfɛ i bɛ nimisa groupe kalanbolo nin kɔnɔ i bɛ nimisa de ko hali n tun ka kɔn ka yɛlɛ. N tɛ nkalon tigɛra dɛ, can de bɛ k'a fɔ a ye. N b'a fɔ a ma aw salamu alaikum wa rahmatulah ta'ala wa barakatuh.